Juma tɛmɛnen joué kalo tile 10 ani fila san 2024 Fanta Gena ale artiste comédienne a ye concert ba organisé Cité des enfants kɔnɔna na min denfaya taara ka di Sulemani Kante ma n'o ye comédien ye denbaya taara ka di Bijou Sirama ma n'ale influenceuse kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na comédien caman tun bɛ yen nɔ Mika Bɔnbɔn Kalama Kerebu Fama ale ni Dami ka taa se a ɲɔgɔnna caman ma Mali kunnafoni lamɛnbagaw aw ni ne an ka jɛ ka concert in na ɲɔgɔn fɛ. Aïda Moulébena. Marie Rosalie, tout le monde a photo, t'as dit moi ça va, tout le monde a photo de c'est d'Ali. Il a ouvert pour moi des hyper bizarres. Donc, faut que les Italiens. Aïe, regardez ma fille. Ne la mariage ou à c'est ça que les gens. Il a tout le monde. Il y a un peu Mashallah.
akani from Lipuna. imana tato ko gulo moti wayi ala mana mo mesi loni gulo kuna bele ku sini mane fama ku mesima fata ku mesima kene ba to ku mesima ko bana ba to ku mesima wani bele ba kai ma ko kanya ayi ra du ko po saraka bola ni saraka boba ni mana je ko ma ka be to saraka bola ta Fanta. ha Nemele. na entreprise Ne ba bele fo. ah Ne ko kuma be to e kulo fa be ko mi. oh okay Ne ta kangar de gi ga nyamo ko de kulo fli da bla. Ne ta kangar de ya. Ha? Nga mandi ngi ga da bla. na jo gra ga Mela di kulo rodi. adan binu Yoro iba fo. ah Ki kulo janye ka te Jakarta ko fa le ka chende. ah Yoro. An fa na ni ba kala mo. Baba ya. Bi deli we na bakani ta bakani. Ala kamo e jogo dubaro. An manga se so abi janyo ko jugo baba te ko ni fili ko no fe o. E ba do e ka do ni fe no amedi baba yi. Nana ne fata si ni me kuna da wiya dide. Wallahi ne mana mbulo ko corona 30 minutes mo ya fulu besa. Otuma baba tana le ko ni dia. Fatala Ne fata e faye. Ah no tana le ya. Ayi ne fata e faye. Ne fa ni ali so ne bra tana la ka bra ko fili la na le baba bra ne ko ko. Ka so ne wala ko fili wudi me na wudi de bra ke so fili wudi di bawo ya. D'accord. Ha? Ngoni ba do isa ko ma pete me ka wallahi. Ne ka kangar di gi ga tabla. Ko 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 na ne be da bra da wa. Jo so ja sai ko mu ba ya sa do na. E di ko telefon ma no ka sa ba. Mba do ishi men jan ne bo kala mo. Wallahi ndege na muso ko ni ukatisa ha pa o be boro ke duro ni ne kai So wali ka kene. aba Majide. basu fuite Baba. Baba. Ibi kaso. wallahi Ba. Nana Ketu ko di Bamako ka kalaw. ita ke masala ma. weche Mele. Dasi ke. Keme tan bi do bangili ko no ite fara ko mele bi. Ah kan. Antle, Amban dile musuba. erekle So ko lu ka kene. Majide. Imu so fanda. Majide ro. Luten. Aleni. Fanda. Ah. Erekle na. Era. Fanta. Ah. Ni son jate fly bi. Kanata ko muy. Ah. Fanda. Ni son jate fly bi. Fanda ne muso kulo to su meto su safe. Kele ka ni so da ka fuma na tumina ni na ni ba do. Ah, iso ne muri ite ne bi so sitaka. Wallahi ala. Oh. Eki munu donta. Ima de kani. Ko ko chete hinela. Woni la ne bra fo yin ngai kai ni ta chokoro. Imana kama ko sa ko suma la ko ndo ko na ni tibila. Enyo mtu masu mama ro so ndana. Ita la ko tasira ni. Wallahi. Ilo me mulu la longo la saka ila ko ni le fanta. Ina ko yere de we. Fanda. Ma ko ta. Ah. Kuma me sa baba te mu fe. Kuma me ala ka mo sa. Aba to ko ni fe. Ate ni fe o ki ka di jogo du ala ka ta sa. E ko baba to na le ba. Ah. Atana ye. Ne la ko. Ki fa do ko ko. Mtakala ngala ale mana jamaa ay ko le kala. Wallahi ni Ye jama jama ko kala le di. Aye ko kala ko kala. Sisa je iba ita ku kundole. Sani ka fu bi la ketal ko ko. Way mana do ni ko lo ngura be fasi greta. Wallahi. Je ma ko le di koy. Ak ko to mango. Ora na la tane se. Mo mana la lo lo ho. Na mana ki ku bi ka je o fo. Eche sha. Ganake. Dana Ibrahim, quando você está muito em suas que está lá. Bi fa de te to bi la ko. Ma be ki te to ya. Kuma be do fa de. Akani. Aye to ko ala ko. Ya fama. Koloni pra kumari. Kulongo chugo. Jigi ni jugu ya masa ni jugu ya ko la ba ni jugu. Murage. Ibe wuru ble kele saka so sei fa di makala fu so du suka sino ko yida. ite to bi kam mana kana ne na ku ti yere ya fam Jafama ah. Ye dugule kan koloni dare. Fanda kulongo chugo ni. Fanta yi ko ko fa ko ko ka. Inni ko bara jo e ma ko bara ti ya ko ko fe ka ko ko tu kana be na nyama. Ni su jo ya. A jo ya be. Fatiro. Sisa ma ke nyama. Na ma wuli kan lo.
kulu tele flamme do be bali ko la ko muso ka sense kana na yi kebra gallo fanta na kun jubaju yɛrɛ de ye ni kile fila in na ne cɛ tɛ don so a don ɛri la abada kaw dala ne ma fi mo ne ka kuru ni no ite to kula kolo wa ne to mɛ mun ya jafa ma kana na mo la biya na kamala wa ma ke mega na ni sisa ni ata ni awo ambe wu le ma din ta le la ni ta saraka o saraka le ko amana wolo men no amala ka woro bilen ko di ma ko ani ma ko ni re bo bose ko ke ni da sa ba na du woro wala sebi kana to ta sila la nyama i hamina ko fo iki bulu la da sa mura le nyama ya bulu la ga ni saraka la tuta na to ko fala no ete kuma me mun na ala che ko le mo kele akike mo fla fla ya bulu la ga ni saraka la gana ne na kungo la mbi fa duguro ni to ni kali ala ki bulu la aku wala ketu ganya gaya fla gaya sama takale ni sama sanga dugu dola takale ni dugu ma dola takale ni kala mo kunya ko jito dia ku dago jito dia ni na fanta ko hele ka kenyo ko kuna ka ke ai watu bakala ta ani fobala nyani ko chema susu ani pachema susu do kola ani bokola tira sigi mo wase no mafro koro kaju jidu du bala sabani bala kuna bala ko susu ta ani wala chema susu ai wa mo yi ni chela fla na ko ba wala ka ba ma ko jino ka ba ma televizyon ka ba no da so ne fanta mangra mo so telekele sara ka me bola ko fe mo yi chela mo so fu woni bra wala ka bra ko na jino ka bra ko televizyon ka bra jaga jaga juga sih. Celam Sofia nak buat orang jaga jalan buat siapa orang jalan buat siapa televisi jalan buat siapa. Kasih terlalu belum hati alam. Selamat kenam. Ni mana? You know, adu iba fakulon ni kela ipe felo kasura ibe puka kasara kenya mai takit. Ni saraka men tuta fili ma. Ibe tan di chokoroba lima. Chokoroba lagu silindi. Chokoroba fasani. Chokoroba cɛkɔrɔba lafule ma cɛkɔrɔba lagosilen cɛkɔrɔba min tɛ a yɛrɛ bolo da la ne b'o bɔ min bayi ko hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye ko n k'o da la 20 bɛ kun nin yɔrɔ in na fo n ka nin bila yan 20 a bɛ min na wari sa ni tina kɛ cɛkɔrɔba Lava. I tɛ ɲama i ka n ka woro minɛ i ka dugawu kɛ n ye ne y'i ka cɛkɔrɔba fabule ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba kodɔnbali i kun n'a kala tɛmɛ fɛ cɛkɔrɔba t'aw fɛ yen denkɛ bɔ n'a cɛ cɛkɔrɔba t'aw fɛ yen e fa tɛ yan i n'o tɛ kelen ye bɔn ne ka fisa n'i fa ye e ni mun jɔlen filɛ ne ka fisa n'aw fila bɛɛ fa ye. ne b'o bɔ kan ni tɛ saraka minɛ y'a fɔ k'i ta minɛ sunu e ɲɔgɔn ye ka saraka minɛ sa. I fa de e fa tɛ ne fa ye fanta fa tɛ ne fa ye n deli ne ta wa ka so k'i fa dɔgɔya i miiri ala rɔ sa sabali sa baba. ne ye dabali min ba ni saraka kelen pe minɛlen fɛ o kun kɛlɛ la n ko wuli a kan i fana sa i kɔlɔsi ni mɔgɔ ye ka baara la dumuni sabaw ya o kɔni baba n bɛ de deli ala kama kunu minɛ la fɔta ko sa bolo fila kɔ ala kama. ayi denkɛ walayi i tɛ taa di yɛrɛ faama de i kana n fa tɔgɔ f'i ka kuma la dɛ n'a ye jawa di kɛ ma n bɛ se ka taa ni para ni mara ni ma denkɛ e de ye ci bila ko muso b'e bolo yan ko denwolomuso b'e bolo yan ko cɛlasigimuso b'e bolo yan ko sojɔla b'e bolo yan jaa e y'i ka wari minɛ ko n'o t'o sigi o de la k'o bila i ka so kɔnɔ. ayi burakɛ kana na entreprise la gosi nin ye ne la baara de kan ni baara la mɛ de la i bɛna fanta bi fa de walayi i tɛ mana ko dabila. a ka ɲi mɛlɛ ye. n b'a fɔ burakɛ kana na baara la gosi fa tɛ ani tile i ja nin bɛ den karima kana ne bɛ fara ɲɔgɔn bi kana sabali a tɛ ɲa ka ko ni musokɔrɔba nana i tɛ mun fanta a kɛra ni yɛrɛ wolo ye a kɛra
ti tɛ sɔrɔ fɛn fa ti bɔ a kalama walahi Fanta a kɛra k'i yɛrɛ lafa ɲɛ maa b'a dɔn ne bɛ kurunin de fili ka n ka dépense k'o la muso dɔ de b'a na ne bila ne b'u la kɔrɔnpɔsi k'o la saraka d'a ma k'o k'o di cɛkɔrɔba dɔ ma o de b'o di burankɛ ma k'i ba mɔgɔ minɛ o yɛrɛ ma kɔrɔ de k'a fɔ ko ne fa tɛ se ale la ko ne ba ka misɛn Fanta i fa ta ma tɔɔrɔ parce que o ma ɲuman kɛ mais i ba tɔɔrɔ non mun de Fatima denmisɛn ye Fanta Melayi maa ne la kɛlɛ ta o la i sibila i bolo bɔ sini i y'a ye fa ka kalan ba ka kalan denkɛ ka kalan i bɛ sibila mun na cɛ i kɛlɛla fura i bɛ sibila mun na gana i tɛ sabali ne bɛ Fanta den ma don ne ye nin fɛ ye bɛɛ de bɛ si ma muso sɔrɔ bɛɛ bɛ taa sɔrɔ muso sɔrɔ bɛɛ bɛ kɔrɔ filila muso sɔrɔ Kante n'a ka Kante ya n'i y'a ye Kante san sɔrɔ ko Fanta de ye baara kɛ ka da jɛgɛ tɛ si ka filɛ nin ye ko Kante da ne de y'a Fanta de y'a bolo ne le b'a ko a ye fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ se kɛlɛ a karamɔgɔ jate ba o t'o tɔ bɔ a la o tɛ tulona kɔ fɛnɛ gaya e filɛ ka don kaso la yan nɔ Fanta de ye baara kɛ ne bɔra o tɛ kɛ ye o tɛ cɛ maa i ka kumakan contrôler sa a don ne kaso la a yɛrɛ de b'a débuter ka yɛlɛ an k'o bɔ ne tɛ n'ale t'a d'a ma a to ka ta d'a ma cɛkɔrɔba ne hakili la cɛkɔrɔba kɔni n'i kɔrɔla ci wɛrɛ t'i la saraka minɛ kɔ dɛ i b'i ba i da yɛlɛmɛ na mun na e tɛ maa ye dɛ e kɔrɔ fɛnɛ tɛ dɔn wa Fanta nin nakun ye min ye an bɛɛ b'a dɔn an na kun Fanta nin nakun Fanta kabini ne bɔra k'a fɔ e réseaux sociaux kan ko ne bɛ cɛ ɲini na a nakun y'o de ye o sinon a denkɛ t'o kɛ dɔw ka sira bɛ la e ni musokɔrɔba kuntan ye musokɔrɔba harakile e ni denmuso bɛɛ ye kelen ne t'a dɔn ne denkɛ taara ka wari don e denmuso la cogo min na kana an bila kuma na dɛ n b'a fɔ dɛ e ye sunkuruba tara dɛ e ye sutara dɛ alors muso minnu caman sa e b'olu de ta an t'a bɛɛ kalan na la sentiment dɔnɔkɔrɔni a ye kɛlɛ in bɔ yen a ka ɲi ayi ko ni ne nɔfɛ kɛlɛ la a ka ɲi ba e yɛrɛ t'ale la kotomijan de ko k'a ka teli dɔɔni a ka ɲi n'i y'a ja la a b'a fɛ siyɔrɔ di yan e k'i sigi sa a ka ɲi sisan ba taara bɛɛ filɛ a ka ɲi ba ta n denkɛ i tɛ ɲɛmani ji in ka min i bɛ yafa n ma jija ne bɛ taa ne kun nana e fɛ yan ko n bɛna tile 2 kɛ e fɛ yan walahi ne tɛmɛn'o kan n su bɛ taa yan i bɛ hakɛ to ne bɛ taa bibili ala kama ayi ne bɛ taa kini Fanta ka ayi e ka se mina b'i bolo taa sunkuruba t'a la baba baba jugu dɛ ni baba wɔra k'a sɔrɔ ne ma sira d'a ma fewu kiri ni nere t'a to n bɛ classe ka marifamugu ni jala ni zɛrɛ ni jɛ tigi k'o d'i ma i b'i ko a b'a wolo mɛ n'a nana kan n'i bɛ ɲɛ mugu saraka i ka ne kɔnɔ n bɛ taa kan Dana bonya ko nama nya ka ko ni na ko na ka du ko ka ba aya ka epoli ku sha na de e ya me ba atunga ne ata donda fata den na no yede kama kana sécurité di me ka ke ni ne ko te fo le tolo yara wala mo ne da e wala awa ko ko e ne mo shora ba mi sigi da me ba do akani e ka ta yere ko te ne ne ko ja wala fi sama wa ka te yere ko jonde ale jonde ne mana kɛlɛ la ma ne a ye micro territoire mɔgɔw de mɔgɔw bɛ Fanta guerre la ne ma o tɛ kɛlɛ di wa ko territoire o jumɛn dɛ o ka ni micro territoire min bɛ yala ka jamana kunnafoniya ye ayiwa a y'a ka baara kɛ mais jɔn t'a fɔ i b'a ye basa kɛlɛ fɔ mɔgɔ tɛ basa lɔ na sugu tannu bɛɛ ne nɔ bon kuma sa e n'a ɲɛ kolo de filɛ ayi n'o mana kolo fili la non a ye micro territoire mɔgɔw ye an bɛ yala ka mɔgɔw ɲininka bi n y'a ɲininkali sera Fanta guerre la Fanta guerre kunnafoniya dɔ bɛ yen hakɛ to tan hakɛ to i b'a dala ma dɔɔni na y'a san ti hakili sigi sisan min ɲɛ ni n kɛla cɛkɔrɔba e bɛ ninnu dɔn wa ko micro territoire ni mun ye ko k'i to Fanta mun dɔ ninnu de bɛ mɔgɔ dɔ filmé k'i bila réseaux sociaux kan ninnu ma ɲi koyi o de kuma ne yɛrɛ ɲɛ Fanta a b'a kɛ sɔrɔsi tile tɛ fanga dɔn u tɛ kulonkɛ dɔn koyi Mari Mansa sisan ne yɛrɛ bɛ ka ɲɛ wala ne mana kɛ a fɔ wala Fanta an sera a basi tɛ jamana lahalaya bɛ cogo min
ama cɛ ama muso ye an sera mɔgɔ kelen min bɛ se ka tiɲɛ fɔ jamana ko la n'o ye Mali kuranko ye Fanta kɛ an sera ma i ka se ka ci di jamana ɲɛmɔgɔw ma. Voilà. Maa si tɛ se k'a fɔ ni ne denmuso tɛ. Maa si tɛ se ka nin ci lase ni Fanta tɛ. Parce que Fanta filɛ dɔgɔ b'a la dɔnni b'a la Fanta ne sigi bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ɲɛnɛ yan. A fɔ. Ci di jamana ɲɛmɔgɔw ma kuranko la. A fɔ. Ala ne taara ala deli la mɛ na wolo ne bɛ se. Tɛ jɔ kɔlɔn ko in na. O de pèse la ala tɛ pèse. I na taa fila ko ka kuma kuranko le kan. Wa fɔlɔ ni Mali faama ninnu ye. Fama lu bɛ bi don ninnu ɲɔgɔn cɛ. Kana ko dabila sa Fanta. Kini yɛrɛ se problème. Fanta n'i cɛ ma sɔn n'i ba sɔnna ka ban karani de bute la dugawu bɛ k'a fɔ. Wa fɔ Mali faama ninnu ye i k'a fɔ jamanakuntigi ye i k'a fɔ lɛsɛn kolonɛli ye. Bɛɛ k'a fɔ kɔrɔ. A fɔ kɛ micro bɛ ne da don a fɔ denyɛrɛnin t'i si t'i la denyɛrɛnin t'i si wa t'i sen fɛ a fɔ. An bɛ nin jamanakɔnɔden bi n'a ma kuma a tɛ taa jɔ. A fɔ yɛrɛ fa n'a Mali kuranko di n'a ma kuma ale tɛ ɲɛ mɛn kɔnɔ i t'a lɔ na. Fanta ko ka fɔ. I sen da fɛnɛ kan i ka sabali ko ye. Fanta fa ni kan. Ma b'a fɔ se. Ale mana sira o kuma ne bɛ n yɛrɛ fa. Cɛbakɔrɔ kan ka k'i lo ye lɔrɔ le. Wa fɔ Mali faama in ye i k'a fɔ jamanakɔnɔden ye. I k'a fɔ lɛsɛn kolonɛli ye. Ko mɛ kuranko wa ɲadi ko ne Fanta kelen pe de bɛ s'a fɔ la an kun tɛ ci da tɛ fara. O la i b'a fɔ ko nana ka fɔ. Fanta k'i k'a fɔ sa. Ma ka fɔ o la. A fɔ t'i kɛrɛfɛ yan. Donc a fɔ jamanakuntigi ye. I y'a fɔ jamanakuntigi ye. Ko tura mana kɛ jamana kɔnɔ. A bɛ nin jamanakuntigi bi. An de b'a fɔ mɛ Mali kuranko di. A fɔ. Kana siran sa. B'a fɔ. A fɔ lɛsɛn kolonɛli ye. Ko Mali kuranko wa ɲadi. Fanta kolonɛli. A bɛ sisi bi. I ko ɲɛ autorité la fɔ kolonɛli ya. Très cool. Mais donne là. A bɛ i n'a fɔ e ma ne ka ɲininkali faamu. An sera ma de ka se ka ci di jamana ɲɛmɔgɔw ma kuranko la. Wala a ka di ne ye ka ci yɛrɛ yɛrɛ de kɛ. O tuma ne ka ci bila ne ma sa o kuranko baara de diya. Ne ma kuma kuranko de kan. Kuranko de ti ka ɲi parce que fɔlɔ la kuran tun mana tɛ yen dɔrɔn an cɛ bɛ na ka bɔra bɔra ka k'u kun ka yala de. Mais sisan kurantigɛ min bilalen yɛrɛ an cɛ bɛ na ka bɔ baarakɛyɔrɔ kɔnɔ k'u kun fura an bɛ tɛ sa. Ne yɛrɛ fɔ ma ne taara ka mɛn cɛ la sisan ne bɛ k'o ɲini. Kuran mana tigɛ dɔrɔn gana bɛ se yɔrɔ la k'u kun bɔ. La sansiri ninnu ni kurantigɛ tun tɛ ne kun b'o ye. Wa mɔgɔ min tigɛ 3000 sara la facture la kurantigɛ min bilalen yɛrɛ olu tɛ tɛmɛ 3000 francs kan. Jɔn bɛ se a fila fɔ ni ma i ti ka ɲi. K'ale ma fɛn fana dɔn k'ale ma ta k'a ma. Sisan A ka ɲi. Fanta kɛ ne b'a dɔn kuranko degun tɛ musow kan kosɛbɛ sa a bɛ cɛw de kan parce que cɛw de dogolen nin ko la a ka di n ye n bɛna i cɛ yɛrɛ ɲininka wala ne fa i fana ka degun i ka se ka dɔɔni fɔ a ye sa. Jɔn ne foyi tɛ ne se ne kala jɛ. Bɛɛ y'a se dɛ. Ayi ne ayi. Kuran mana tigɛ kɔrɔ ale de tora manamana kan fɔ la o ti bɛn. Kuran mana tigɛ kɔrɔ ale de tora manamana kan fɔ la. Fanta jɔn ko jɔn bɛ to mele don i ni n kala jɛ. Hali kuru kuran tigɛ. Fanta i ti sabali sa ala kama sa o bɛ k'a fili wele a bɛ taa ala kama o bɛ dili ala Mais ne n'o ta filɛ fɛnɛ n'i ta fɔ. ala kama. N'i taara ale ti bi. Kuran mana fɔ ko pɔn Fanta sabali sa ala kama o ta mi deli sa ala kama sa bɛ ne ti mɔni mɔni e bɛ sɔn ka ni natugu wa. Ko ne b'a jigin ko sa i jɔ ne b'a siyɛn kelen min kɛ o tɛ bɔ wa o tɛ bɔ purukirari ma ɲi bi sabali bolo dɛ ala ne kɔni ta ne y'a fɔ n y'a mɛn maa bi kiritimu wa ɲɛ wala mais ale kɔni kuran Fanta Fanta o mais ne ne fana bɛɛ k'i ta fɔ kɛ. ne fa i fana ka k'i ta ɲɛ i tɛ wa gɔlɛ. Kuran mana tigɛ fɔ mɔgɔ min ta de ta. Ayi walahi ne kala cɔrɔ e tɛ fanga dɔn n'o tɛ e tɛ kulonkɛ fanga. Mun dɔ. E t'a mɛn mɔgɔ lu da maliyɛn lu da ko personne au début de la loi k'i k'i kɔlɔsi fanga ma ɲi. Mais ne ye min fɔ sisan a wale ka di. A ma bɔ e da bi ja dɛmɛ den da tugu yan ne ta foyi t'a rɔ. Denyɛrɛnin t'i si la denyɛrɛnin t'i sen fɛ. Ni woloden t'a tigɛ
o to ina da sisan i tɛ dumuni kɛ Dabu ni o préparation de la. télé awɔ n bɛ don so kɔnɔ I tɛ mɔgɔ ni ne saribɔn san don. mugan tɛ n b'i to kando de kɔnɔ ka banki buja ni mɛ den dɛmɛ kelen Ɔ ka kɛ n'a su jumɛn ni naji b'a ta dɛ. Fanta n'a y'i diya a kɛ supu ye ne ko n ka dumuni le kɛ A ka wala muso min fana y'a diya cɛbakɔrɔ la i mana o ɲɛ i tɛ fili dɔw ma o n'i ma wuli di ne tɛ dunan di n'i ma ko ne tɛ ne fana kɛ ɲɛ dɛ ko Bamakɔ bi ma de ka kalan. Allô ma copine. Bi ma wuli a ma se kalan sa. Allô ma copine. Ni ju ma ka di. E ka kow bɛ cogo di? Kan jumɛn de b'i da? Ça va? Ma chérie, i hakili sigi sa ne y'a f'i ɲɛna ko on ne pleure plus pour un homme. An bɛ kasi cɛ nɔfɛ cogo di? I bɛ ne lebura i tɛ kari kɔnɔ i kuma ɲa Oui. Non mais jamais de la vie. I b'i yɛrɛ to bolo a b'i bugɔ k'i ta tiɲɛ k'i ɲɛda bɛɛ dégradé mun na? fa mana k'i ka kunkolo tɛ min bɛ la dɛ. D'accord. Mun de bɛ yen? I kan ka jigin appel de la. A i nana n ba de fɛ yen nɔ. N nana n ka musokɔrɔba de fɛ yen n kana b'o ye. N jɔyɔrɔ bɛɛ filɛ sisan hali ma mɔbili faga fɔlɔ. D'accord. Ni kuma tɛ bolo Ok k'an bɛn. Ayi ne ka tu de bi de. I di hakili sigi anw bɛ yan o de kama koyi e b'a fɔ k'e bɛ kɔlɔn de fili yan n'i bɛ kɔlɔn fili a tɔ kiliyan mana kɛ n ko ne nana n'u ba ye e de kama fa ka taa n'a maloya sa a ye sigi mama ye sigi n ye min f'i ɲɛna nin de don a bɛɛ kunkolo bɛ ko kabako mugan a ye sigi mali numɛ ne de ka kurun dɔ nin bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ b'o fɔla kurun kɔrɔ bi a bɛɛ ne la kalanden de di. mama jeli sa mama ɲɛfɔ ye a b'a ɲɛnabɔ sa i da di nin ma i sera ne ba ya kama sa. Fanta ne cɛ bɛ n bugɔ dɛ. ayi bɛ tigɛ ale. Fanta ne cɛ bɛ ne bugɔ don o don. ɔ mɛ ne mun di muso min mana kuma k'a ye cɛ yɛrɛ gosi la o tuma cɛ fana mun ma su le di ma. Fanta ni ne ko ko n cɛ cɛgɛya bɛ n bugɔ. Ɲama. i seri siyɔrɔ le. n tɛ baara k'i kɛ ne bɛ bugɔbali de bila i ye. ne e yɛrɛ ɲa ma ta ko saba mali drapeau de la tan de o b'a to dɔrɔn f'i ka baara di yan. fanta kana n ba dɔgɔya ko nana ni ba ye ka baara de ka ɲi a ka ɲi bugɔbali de ne bolo yan i ɲɛ ne yɛrɛ fanta mɛn na cɛ tɛgɛ tɛ la ne kan. Fanta kana nin fɔ n ye. Cɛ tɛ bugɔ. kamalenkɔrɔ ne sigi. kamalenkɔrɔ i mana le yɛrɛ la ɲaɲama i mana fɔ ne ka ko po suti kɔnɔ gosibali de ne fali la o ye ne foli ye i jija i selen ne bara cɛ bolo mana layi ka ko n bɛ taa n karamɔgɔ ɲini. Alhamdulillah rabbil alamin cɛman in ɲama. Alhamdulillah i sera seyɔrɔ la. bugɔbali mais 3000 francs sɔrɔ ni quoi. Bugɔbali 3000 francs. O ma kɛlɛ o. Ne bɛ 500 d'i ma. ni nana n'a ye i b'a sa. Ok. mama fanta bɛ kolon dɔn hali yɛrɛ bi ne bɛ ka ba sigi e burankɛ fɛ yen n'a bɛ se ka bɔ ye fanta de papa tɛ bolo da e ka min ma dalen ye. sisan Awɔ. ni ne ye bugɔbali de Ni ne bugɔbali ye. b'a sigi sugu la. Ka siri n fari la. a mana wolo Fanta i jɔ. I jɔ. I dalen don a la k'a tɛ foyi. a la ko tɛgɛ tɛ bin ne kan ka fɔ. Fanta i jɔ. N kɔnɔ ka na perese. Allo. Allo Tarawele. I sera terminus de la sisan. i bɛ dɔ ye bɔ a kɔnɔ. Ne yɛrɛ de don. Ayi si ma fili. Tarawele muso min bɛ bugɔ tuguni ne tɛ a banna o. Ne kan bɛ e yɛrɛ de ma père zéro. Père zéro. Tarawele toi tu es qui? Dans ce pays là dɔ kɛra ne tɔɔrɔla ne ɲanina ne sɛgɛnna. mama to an ka bɔ yan fɔlɔ ni bugɔ dɔgɔya i t'a to an ka bɔ yan fɔlɔ. Bugɔbali. N y'a tigɛ. sisan ni ne ye bugɔbali de. Awɔ. i mana nin siri kamalenkɔrɔ fari la kaba kuma bɔra ma kamalenkɔrɔ cɛ a bɛ jɛ la a t'i gosi i bolo dɔ ɲa sira. A siri donc n bɛ se ka n jama fɛn fɛn ka di n ye n b'a fɔ. ne yɛrɛ bɛ filɛ. Awɔ. bugɔbali de ne fari la. i ni bolo la ne ka kaba si t'i bali kɛ. A banna yɛrɛwolo. A banna. Ayiwa naamu. mais o t'a bali k'i kunko ma filɛ de. Awɔ n kunko filɛ. Fanta ne b'a minɛ ne t'a fɛ ka daminɛ ko bɛ dɔrɔn ninnu b'a la. ne ka dumuni bɛ min ne m'a da si fɔlɔ. n bɛ malo kɛ n'a don ba taara san ba e ko t'o ye ne b'a minɛ f'i yafa ma. wuli k'i jɔ wuli i tɛ
Nila
nyari. I don't need why. Melanie. I tell you, Father, ne da fura no. Sugu wani na goni go diringi era na ko na fa da mi mo na ngwani je tu kan te gre da ele tabe. Okay. Kore ka tene. Mo na ko la ni. Ko lo kan. Nyaro je kan yi ko lo kan. Akai sa ina lo mo kene mambali. Ni ale jane me de ni to ni eche ni iti si yi muso ki yoro ni. Ah, te yele muso yo fe we eche ya. Wai mana. Wanda. Emoni. Danso. Wale pasita la ebra kono de maninge ibalo. Mo me ko godam na ni mente ko godam kile te ne bra bra fusi ni. Ai wala fanda ka kala ni. Fanda karo kire ne wala le kala na dina baji ina. Fanda alam na o karo kire mo na masai na ki diji kero. Wallahi. O ma ne ko godam na wale ti tunte na ma fenso body. Fani su ko te dilane ma. Avon ni ye siro mole na dem ni ya mole. Ore ka tene de. Ite pia kuya dabla ikata ka koya. Ite ta ka koya. Ite koya. Mona. Mpere tam pran diri ga ya ni me bo ko na tam pran di ai pare ko ka bo ka pe. Mbo. Nebe se korombo. Eti se kono. Ite ti ka poliwa. Mbo. Jani me di simos. Ah, simoti kasi na. Simu. D'accord. Eza ke temine kebe se koro. Ibi si yoro lole. Wala makonya balu bi yoro nyini. Nga muso ka muru te ka kla ka yala ko nyini. Oya somaye. Ah, wanda. Batara de da di wuti de fle ko fini ko yini. Wanda ni. Wanda sawana. Elini. Wanda santuaro. Ekele. Fanda ala uno de sona ba do lila nege. Ko ke ba koro na dia yang mudo la le ja ke koro. Hey. Kora be ekire ku loro ke be se dog lidaro. Ebe dog lido ka temenega. Ha? Ebe dog lido ka temenega. Ni ka woro nyaka ma se nye mo bia be sa. Next ebe nyine ne ko. Ndek me dog le ne mu nda ye. Ka to kana dugu. Bufoni kono sansu na nero. Emiri bo anyo dog lido. Dog lido te ni ne be si mo bra. Ka be dog lido la be mali kono ka ne bo. Ha? Ni be se ka temenega. Nga dog lido ifle. Oh, ina bi deli de la. Fanta be ina bi deli de la de fanta. Deli mani. Ngarabi deli mani. Uyo. Fada. Ni mana ni dog lido la nyanya ma ida na be ni jeri. Fada ne dire dog ni wi la le fada yin lo. Ko sabe alabolo. Nderi mani na juma fanda. Fada ite faraba fanda ite mirila. Ite miriba fanda ite faraba. Saramala mani ne na fanda. Adore deri le mala. Komi kari momi ne diaro. Imana deri mani na juma fanda. Iglanya. Bogli lo kanta. Mana ko la sa. Amekele de. Enyi. Mo be se Fatima ta ko lu fasaro mali ko ka ko ya. Ha? Anga ta to mi dafe. Wona poro digiteri le. E mangenyo. Mali pie mo tene ka doglero. Onga. Ko Fatima ta bi nu ye muso dawla ye. Fatima ye muso sabani. E ala. E Fatima do bisa. Ido ba soro do bisa. Fatima ta bi nu ye muso dawla ye. Ka dogli manai. Ka dogli la mo mi na ora teve. Kala ndio kani bwa. Fada. Boni mwaja la kwa. Yo ka fari dunde. Kala ndio kani bwa. Amandi. Soma yere mane bwa ebe ne bwa. Amandi. Ah. Kamandi. Sadi mai ki mai kilenta. Bakuna sa. Te bamna le. Ebe fele do. Ebe fele do. Ebe fele do. Kali apa dia be? Bagi juga ya mama bele. Bagi juga ya mama bele. Bagi juga ya mama bele. Bagi juga ya mama bele.
Badiru, ima beza, nele bele, ima ku. Badiru, ima bele. Fatima Zara o sunguru mani ala doni ke sai lama kan pesa ala kamu ala Zara o sunguru ala kira o lo de wa sunguru Fatima Zara o ya gala ha no me ke ni la furu ni ala jafa mala na kira ya to nye sigi nche koroma